Ajala ko o de tara k'a di maamu ma n'u b'a fɔ ko maamu muso kelen tɔgɔ 119 o de ye ale ye ni mɔgɔ min tɛ maamu don tɔgɔ fɔlɔfɔlɔ duguli maamu kelen filanan maamu fɔrɔmutigi sabanan maamu cɛɲumani naaninan maamu sanutigi duurunan maamu sotigi bilidigi tigi ani Rolex jelimuso ani Monebo jelimuso ani faden toro jelimuso awa ale de be faden a be kirike du la kuma be tanto k'u tangata k'u kɛ so ye k'u gijiba fo ba ko ale de be o ka ɲɔgɔnnaw la tanto a t'a kɛ ni kɛlɛ ye dɛ bɛrɛ tɛ dɛ migoro aw kan dinga tigi jelideni min nana ka tan kɔnɔna na tanto depa b'a san 15 la tanto n'a ye jeliw godoba Bamako kɔnɔna na depa b'a sanji 15 kɔnɔna na ko nin den min wulitola filɛ sisan k'a wula aw k'i jɔrɔ ko sino nin b'aw bɛɛ mara aw jeliw ka alimami o ka alimami de dɔn a bɛ se k'u laseli sanu la a bɛ se k'u laseli warijɛ la a bɛ se k'u laseli nafolojɛ la sefa n'i ko ko euro a bɛ se k'u laseli a la merci beaucoup a bɛ fɔ ninnu ma ko jeliw ka merci beaucoup a bɛ fɔ ninnu ma ko jeliw ka merci beaucoup a bɛ fɔ ninnu ma ko jeliw ka de beni ka tan de don sake a sɔn ta ni min ka tan bɛ don min na an ko o ta fo sa ka ne tɔɔrɔ sa n balimamuso e ne ba ne mamuso a ka ni tɔɔrɔ sa i ye tile kɛ ka tɛmɛ ni mɔgɔ min tile bɛ yen dɔrɔn a y'o fo dɔrɔn an ka tɛmɛ ni kow ye dɔrɔn bɛɛ b'a dɔn ko Bamako kɔnɔ maranba de ye pere ye bibi Mali kunna ko k'a daminɛ l'est l'ouest nord du sud ale de ye pere ye bɛɛ bɛ o dɔn hali n'i ye fa tɔ lawuli dɛ lakalaka tɔ ka o lawuli bi k'a ɲininka bi k'i bɛ maranba dɔn a b'a fɔ ko awɔ ko n b'a dɔn bɛɛ b'a dɔn bɛɛ u ma dɔn ni ko wɛrɛ ye dɛ a ka baara a ka talan ne y'a dɔn ni o de ye dɛ ne ma deli k'a dɔn dɛ parce que maranba ma deli k'i sigi plateau ka don gɛlɛn ko a y'i sigi tantɔ k'a donna ta bɔrɔ ta k'a bɛ k'i nɛgɛ tantɔ ko ka yɛlɛ ni fɛn dɔ ye tantɔ pour que k'a ka biɲɛ sɔrɔ tantɔ ne ma deli k'a yɛrɛ ne kɔni y'a ye don gɛlɛn minɛ tantɔ o sɔrɔla micro de la a b'a ka fɛn bɛɛ ɲini micro de la ne ma deli k'a sigilen saraka deli la fɔlɔ ye réseau kan dɛ depuis ala ye n da ma deli ka nin mɛlɛkɛnin sigilen dɔn la ko duguli fanu a ye n dɛmɛ wari la sinon n bɛna malo dɛ ne ma o y'a da kɔnɔ dɛ olu yɛrɛ de bɛ plaisir kɛ kuma dɔ da k'a di den in ma tan parce que a tant que fan n'i kɛra fan ye diyagoya de i bɛ plaisir k'i ka artiste ye o bɛ partout de mais a tɛ dabila o ye nɛgɛbɔ ye o kɛra diinɛ ye sisan a tɛ dabila o kɛra diinɛ de ye sinon o tɛ faniya ye dɛ temps en temps i bɛ se ka plaisir k'i ka jelimuso ye u ko ko $1 ko min banna pewu ko o ko banna pewu ko maranba jatigiw bɛɛ tagara mɔgɔ min jatigi tara o de jala dira o tigi de ma ko o ko o siri aw bɛ $1 min dɔ dɛ u b'a fɔ ko sharp dɛ fa bɛ $1 min fasa da kuma bɛɛ dɛ o challenge kelen do tantɔ o jatigi tɛ diɲɛ kɔnɔ Mali kɔnɔna na jatigi min fasa dara Mali kɔnɔna na ka tɛmɛ $1 kan a tɛ yen challenge min bɔra $1 la a ma bɔ mɔgɔ la Mali kɔnɔna na fɔlɔ non y a pas de au Mali on voit tout sur les réseaux sociaux c'est pas aujourd'hui bi réseau ma damina bi dɛ a ye taa ɲɛɲini ka na n'a sɔrɔ jatigi min challenge kɛra la ka tɛmɛ $1 kan aw ka na n'a prévu ye n fana bɛ nana ye ta an b'a compter an bɛ kuma réalitéw de kan o ngalon nafa tɛ ngalon na ka t'i yɛrɛ sukaro tantɔ ko nin b'i bolo nin b'i bolo n'a b'i bolo i b'a dɔn i farikolo de la fɔlɔ ni fɛn bɛ mɔgɔ bolo dɔrɔn i b'a dɔn a farikolo de la a n'a bɛ kɛwalew ni kɛbaaraw min kɛ tantɔ wari bɛ n bolo wari bɛ n bolo ne wari b'e bolo wari b'e bolo e tɛ wari kɛbaara ninnu kɛ tantɔ ani fu bɛɛ kɛlɛ mun nafa de bɛ waritigiya la waritigiya la fu bɛɛ kɛlɛ mun nafa de bɛ waritigiya la tantɔ depuis nin y'i da ka so kɔnɔ don min na dɔrɔn a gagnera ɲina kunfɔlɔ de ye ɲinɛ hali n'i bɔra ni sanu so de ye hali ni mɔgɔ bɔra ni sanu so ye Bamako kɔnɔ jama so ye Bamako kɔnɔ nin den kɛra pere de ye tantɔ a ka fɛn bɛɛ ye pere de ye partout dans le monde entier parce que ɲina kunfɔlɔ mɔgɔw bɛ o de fɔ ɲina kunfɔlɔ n'i faden y'i da parce que fɛn fɔlɔ de ka n'a kunkolo bɔra i ɲɛna dɔrɔn o kɔrɔ a ser'i la kana sɔn a fɔlɔ ka bɔ i ɲɛ dɛ n'a fɔlɔ bɔra i ɲɛ dɔrɔn o kɔrɔ k'a gagnera a ɲana o a ma ɲɛ o kɔrɔ k'a gagnera ka tɛmɛ i kan aw m'a fɔ ko $1 ko banna n y'a mɛn k'a bɛna taa jalasiri la yɛrɛ
cɛw fana bɛ o don bɛ na kɛ malo don ye dɛ mɔgɔ min ka jala sirilen ye nin den dagabana den kunkolo la dɔn depuis ne yɛrɛ ne ma deli ka jala sirilen y'a kunna fɔlɔ c'est ma première fois parce que moi j'étais i b'a kalama réseau ko de don n'i tɛ mɔgɔ min ka zone kɔnɔna na dɔrɔn i t'a ka kow ye ne kun t'aw ka zone kɔnɔna na ne t'a ka kow ye ka jala sirilen ye nin dagabanamuso in kunkolo la a y'a dɔn kɔni Bamako bɛ wuli a dɔn mɔgɔ min tɛ jala siri a bɛ wari di cogoya min na surtout ko jala dilen don o ma o tɛ n'a wari kɛ mariage ye a dɔn a dɔn an bɛɛ b'an ka billet tigɛ ka taa Bamako parce que mɔgɔ mɔgɔ mana taa kɛnɛ in k'a dɔn i b'i garisɛgɛ sɔrɔ a dɔn Bamakokaw a ye wuli aw k'i jɔ dɛ hadamaden i b'a kalama hali ni ye alijina dayɛlɛ de a bɛ datugu ka dɔw to yen ni marabaga ni jalasiri fɔra mɔgɔ mɔgɔ ko Bamako kɔnɔna na n balimakɛ n balimamuso i bɛ baara o baara la i ka journée bila dɛ i ka taa yen i b'i garisɛgɛ sɔrɔ yen aw waritigi jala de don ni kana fɔ i ka aw m'a mɛn ko Ahmed Dolari ya dolari de bɛ kɛ papier ye a dɔn ne yɛrɛ bɛ ka n ka billet ko ɲɛɲini n bɛna n'a dati bɔra dɔrɔn n bɛ n ka billet tigɛ dɔrɔn k'a b'a dati ma parce que mɔgɔ tɛ garisɛgɛ bɔ yɔrɔ dɔn ni kɛra ye on sait jamais n fana bɛ n da yirimɛ sɔrɔ y'a dɔn jɔn bɛ kɛ dangaden ye nin ko in na personne ni jalasiri in na kɔni mɔgɔ si tɛ kɛ dangaden ye nin ko in na maamu jalatigi a ka jatigi o balimamuso den ka jalasiri o bɛ fɔ cogo kɔ Bamako kɔnɔ an bɛɛ bɛ taa o la dɔn c'est la première fois surtout première fois de ye nin ye k'a ye jalasiri la o bɛ fɔ ne kɔ o kumana danga de bɛ n kɔ n bɛ taa n sigi a ka kɛ ɲɛna n fana n'an garisɛgɛ sɔrɔ a dɔn an bɛɛ n'a kɛ ɲamakala y'a dɔn a ye sabali dɛ hadamaden mɔgɔninfin ala